Balimao anyakuma très urgent. Balimao ko jatika wale mogomunu ko bina jaraka mogomunu be dugo ka do Bamako kono ko ka tieni ke wale ke ka nyesi malien ma. Malien Abdou Niang o de bora ka fo ko polisu ni gendarmerie do de polisu ni gendarme do de be ko ko te se ka fo ka soro ko luka complicité te o la aya fo o chugo ala ni mafli mena ere kuma kan kala pour ka don ayere kuma mu bora ere da mega kuma fait bi mardi 7 juillet 2026 Malien combien da e mentigla di awni ne anga je anga Abdou Niang ere kuma kana me après anga ga mu foka dawka amba foka dawka akuma na recrutement ka nebe mu nya fo Abdou Niang ngena yarenga Abdou Niang ga video ji Abdou Niang ni bolite dore kele munumbe anefisi de réalité do de be ou be fe ko dogo Malien na ou be nan diversion awa Abdou Niang be ka kuma fe Mali service de renseignement ne ba ko fe 600 ou ko français de be ka nga soro soufaka ou ko politicien de do ou ko vidéo manu de do ko vidéo manu munu be extraire la col de do ago tukuni ko politique do de be information di vidéo manu do ma tukuni oh mais marfatigi munu fana be akotukuni c'est-à-dire a confusion créée fambe quoi donc faut être Assimi Goïta koko be ka Assimi noté fanga noté mais ni politicien noté français de nodo ou be vidéo manu munu be français ni Amérique ou de nodo donc a be mogodo de kani no ya chité Assimi yere noyi amena Abdou Niang yere kuma kan kala ambe jaka yere kuma kana me et puis ambe Malien be bo fili konana Malien on ne anga jenga Abdou Niang yere kuma kana me folo police do minena mo deni yere fanate police ala ki kle sabo minga barai ka kibaro ya jugu sebe ka chi o video manuma uruboka kuma fo fangaka mana kuma ula jamana chi kuma uni jamana déstabiliser kuma una il s'est avéré que jamana finitigi do bojula tege dara doka fangaka représentant do oka adjoint da forie ko fangaka représentant sous-préfet préfet et le gouverneur on dit fangaka représentant a police kunyo do la téléphone voilà bon may bon aklutaka nukumala an kumbe bo M5 na domina kata ibika kele ni sorosu de kumbe an wole ka information dama to kalama o yere ba do mundo net sari net fa ka boni mo yidi abeka baka police ma donc gaw attaquer lim gara o fana police de noya ima ba confusion créée abe bo police la be na gendarme na abe bo gendarme abe ka be de gushi sisa anga kuma tolame amatla kuma la halibide anga janga ga kuma tolame nanya la me ambe fene rosola anga janga nyoro fa la me tukun nikele ni ay dugubo be infiltré anga duguba kono be infiltré ka terroriste keme nani keme turu keme woro dum Bamako kati ko Bamako kalama o tenche Yoye, Kamasiga. Il n'y a pas de police, qu'est-ce qui se passe? Il n'y a pas de gendarmerie, qu'est-ce qui se passe? Ça veut dire que Fanga Djanfanimbe au niveau de la police et de la gendarmerie. Voilà. Ko tero be doni ke duguba ko nawla. Ko gendarme doni police do de keleme ka Assimi Goïta janfa. Ko ka Fanga janfa. Ni Abdou Niang te ni cheche ni boyda obi du uba fo kibe feka Abdou Niang ni be le mot déstabilisation donde ni korane cha Abdou Niang be kanim fo aga juguna on be ka mu fo aben korane che e baro ngodi fena ngodi danga be sheko abe do muru jagudla Abdou Niang kuma fo déstabilisation kuma ni e ka siga do police ni Assimi che ni e ka siga do gendarme ni Assimi Goïta che mais comme ou ga Fanga be niveau minabi ou nyaba la situation tara ko bolo dan quoi parce que uye bekele unana ni mogolangolo nunundi Abdou Niang fle ka kuma mu fo abe nani bende wa ou abe a nafa jume be se malima c'est-à-dire que attaquer be ka ke Mali fan bela wakati mina ebe ka ta siga do
fintikilaka dɔw ni fanga yɛrɛ cɛ a tɛ ka kuma kun fɛ dɛ wa do adadi parce que u tɛ fɛn kalama o minnu bɛ ka Mali mara u tɛ foyi kalama u tɛ diɲɛ kalama u tɛ su ni tile bɔ ɲɔgɔn na bilahi u ka duru fila ma tan bɔ Assimi Goïta ka duru fila ma tan bɔ dɛ nin ye président Amal Dème de y'an kunna a bɛɛ ni Ala na kɛra cɛ cɛ n'i ye nin fɔ Burkina Faso i bɛ taa kaso la k'a fɔ ko gendarme ni policiers ne y'a fɔ i bɛ taa kaso la parce qu'il y a du sérieux là-bas o de kosɔn n ko minnu bɛ ka Mali mara wallahi bilahi u tɛ se e bɛ den aw ni Ala cɛ a bɛ ɲɔgɔn filɛ ka nin kuma min fɔ et puis a ma tila dɛ an ka kuma tɔ lamɛn c'est-à-dire que Mali renseignement donc Bina Jara ka mɔgɔw nana attaquer minnu kɛ renseignement donc policiers de kan k'o régler quoi donc policiers de ka baara o ye renseignement ka baara t'o ye service de renseignement nafa jumɛn b'o la a b'a dɔn n'a da maga ale bɛ renseignement mɔgɔw de b'a bila ka nin fɔ dɛ u ko politiciens de do n'o do u bɛ ka bɛɛ jalaki sisan u yɛrɛ dama c'est à dire que ko ni ban kɛra dunitulu la ko se bɛ kɛ munitulu ma Assimi Goïta sera dan de la sa a yɛrɛ sɔrɔsi ɲɔgɔn a bɛ ka sega dolu de la a ja tigɛlen bɛ a jelimaka goyi ko wulumusoni bori a bɛ ni malangolo nin de labɔ olu bɛ dɔ fɔ a yɛrɛ finitigila ka ɲɔgɔn ma sisan politiciens u ye kuma sugu bɛɛ fɔ u ye politiciens bɛɛ don kaso la u ye Muntaka Tall minɛ u ye Choguel minɛ u ye fɛn bɛɛ minɛ o bɛna dɔ fɔ jama fo n'u taara gɔn a b'a dɔn dɔrɔn u b'a fɔ ko gɔnjigiba de fana bɛ ka Assimi janfa don dɔ la dɔrɔn u bɛ bɔ u b'a fɔ ko ayi dɛ ko gɔn ni waraw de fana bɛ ka tero yɔrɔ yira tero la tero 500 ka don Bamakɔ kɔnɔ e bɛ taa baga policiers ni gendarmes ma ils ont quoi à foutre avec ça an ka kuma tɔ lamɛn olu de bɛ population cɛ la nin tɛ se ka kɛ olu ɲinɛ ma voilà la preuve vidéoman minnu bi terroriste dɛmɛna fɔ Faransi polisi ɲɛmɔgɔw de bɛ ka kibaruya bɔ k'a di olu ma ko polisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka kibaruya di olu ma ko vidéoman minnu bɛ Faransi ko polisi ɲɛmɔgɔ de bɛ ka kibaruya di olu ma bon a yɛrɛ ka nin kuma lajɛ olu ka kumakan est ce que olu ka kumakan d'a to ni kan anefisi an ye anefisi an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ anefisi bi est ce que vidéoman d'a to an ye Kidali perdi est ce que vidéoman d'a to ni Sadio Kamara sara aw ni Ala na kɛra cɛ se jumɛn bɛ vidéoman ye ka fanga critique dɔrɔn bon n'a to tɛ se ka Mali libérer c'est à dire que olu ɲɛ bɛ mun na olu ɲɛ tɛ Bina Jara na dɛ olu ɲɛ bɛ minnu bɛ ka u jogo jugu fɔ dɛ k'o de kana fɔ o bɛ fɔ piyaw awa sinikɛnɛ seli ye kuma bɛ filɛ hali recrutement bɛ kɛ cogo min Abdou Niang y'i da don o la a ko sɔrɔsi dɔw bɛ recruter c'est pour ça an b'a fɔ an ɲɛna ni wala ninnu filɛ Abdou Niang yɛrɛ k'a ko tɔ ɲagami ka taa fɛ de mais a kelen tɛ dɛ ani renseignement de don u ye bɛɛ jalaki sa u yɛrɛ sɔrɔsi damaw de don Mali yɛrɛ ka bila retard la dɔwɛrɛ tɛ dɛ musoko b'a la Assimi Goïta nana fanga ta de ka M5 janfa ka Sadio Abdou Niang i tɛ mun dɔn ne bɛna kuma tɔ la tile ye de an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ ni kuranɛ cɛ policiers tɛ gendarmes tɛ Assimi Goïta nana ka bɛɛ dabɔ Mali ko la ka bɛɛ kɛ dangaden ye k'ale kelen bɛ se ka kɛ a ye bɛɛ dabɔ a la ka an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo don min na Sadio Kamara kun b'a ka baara la don min na Dr Choguel Mayiga bɛ premier ministre la o don an ye tero gɛn ka Kidali minnu la ka yɔrɔ bɛɛ minnu la an kun bɛ nettoyage de la a y'an to de la ka na don sunguru tɛgɛ la ka na ni Batulu Niang ye ka na ni aw Abdou Niang kɛlɛ ninnu ye aw ka na an ka kɛlɛ bɛɛ ɲagami Assimi Goïta de muru ta k'a yɛrɛ kɔnɔ fara maa si ma se Assimi Goïta ma a yɛrɛ de muru ta k'a yɛrɛ kɔnɔ fara Assimi ka fɛn bɛɛ filɛ c'est tout a bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi polisi nɔ tɛ gendarme nɔ tɛ ni kuranɛ cɛ polisi nɔ tɛ a yɛrɛ ka taabolo juguya corruption bɛ armée kɔnɔ ni bɛ armée janfanti ɲini o ye Assimi Goïta yɛrɛ de a ye Abbas Dambele minɛ ka Nema Sagara minɛ o kuma e bolo k'a fɔ ko jɔn de bɛna taa o kuma wulu ni jakuma de bɛna taa kɛlɛ kɛ a ye taa ambassade kɔnɔ a bɛɛ falen bɛ sɔrɔsiw la Abdou Niang n'i y'o fɔ don min na i ka contrat bɛ tigɛ n'i y'o fɔ don min na ni kuranɛ cɛ ni mi kɔlɔsi u b'i don kaso la mais pourquoi bɔ aw ni Ala cɛ Ala bɛ se ka barika don ni fanga la cogo jumɛn fanga bɛ ka dɛsɛ a ti si jakuma ti se ka fugariya la ko ɲinɛ in kinda la u bɛ ka baga bɛɛ ma u ye nkalon nɔrɔ bɛɛ la bɛɛ sisan turu sera policiers ni gendarmes de ma Mali a bɛɛ filɛ ɲɛkɔrɔ tout est clair comme l'eau de roche donc k'a fɔ an ɲɛna Abdou Niang nin ye naganagakan de ye ko mɔgɔ 400 aw ni Ala na kira cɛ jɔn kan ka information di
policiers ma renseignement te ya nafa jumɛn b'a renseignement na ka Musa Jawara to kati attaquera ka Musa Jawara to renseignement kuna est-ce que Mali raison jumɛn bɛ k'a minɛna mɔgɔ ninnu bolo a kelen tɛ yen parce que o tun bɛ baara de la ninnu tɛ foyi la sunkuru tɛ kɛ ko plan t'u bolo n y'o de fɔ an na Assimi Goïta ka moteur o de docteur Choguel ko kala mayiga Assimi Goïta ka fɛngɛ fɛn a sen n'a bolo o ye fɛngɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Ben le cerveau c'est tout a y'olu de kɛlɛ birifini min b'a la o de bɔra la wa libura a wa tisi fo ka diɲɛ wuli a tɛna se aw bɛ kuma aw bɛ ka k'i n'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ ko de bɛ ka Mali déstabiliser o nkalon de o kuma jumɛn bɛ se ka Mali déstabiliser e bɛ président la i ye mɔgɔ ka mugan minɛ k'i bɛ na ni courant i ma na ni courant ye Mali problème tɛ insécurité dɔrɔn dɛ courant tɛgɛ fana bɛ senna de minɛ siraw tiɲɛnen don miliyariw suɲɛna Assimi y'a somɔgɔw ta ka bila Mali fan bɛɛ ka Mali kɛ a yɛrɛ a k'i n'a fɔ ale de ta don a bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ nin ye hakɛ de bɛ ka wuli Assimi nɔfɛ i ma a bɛ ka kule à chaque fois y'a remarqué ni attaque bɛ ka kɛ wagati min na u bɛ ɲang na bɔ ka na kuma dɔ fɔ bon ɲang bɛ nin kuma ninnu fɔ sa kana ɲinɛ pourquoi ɲang ye nin fɔ wagati min na ANEFIS problème bɛ ANEFIS ni yɔrɔ la c'est pour nous divertir o dɔrɔn de don donc ɲang ka kuma in manamanakan fila tɛ tɛmɛ a kan problème ye Assimi di ala sago aw sago Abdou Niang y'a da don armée ka recrutement yɔrɔ dɔ fana na maliyɛnw bɛ na bɛɛ bɔ fili la an ka Abdou Niang na mɛ armée ka recrutement ko fana na tuguni an ka jɛfini tabagaw a tali la sɔrɔsi club bɛɛ bɛ ta Bamako a bɛɛ ye business ye hali région ka quota a bɛɛ bɛ ɲanamu ka n'a di Bamako o yen dun fanba minnu bɛ taa teni na u tɛ taa don teni na teni kanu kama o bɛ don de k'a tɛ baara la a y'a don na a bɛ kalo sara ta a ma don faso tin kama a ma don teni kama fɛn ni fitini a bɛ boli olu de bɛ tila ka taa kɛ baarakɛriw ye armée kɔnɔ a bɛɛ tulo bɛ nin kuma la a y'a ka kuma mɛn dɛ awa a bɛ fɔ nin ma ko déstabilisation ne tɛ nin kuma modèle fɔ dɛ a ye nin kuma fɔ a bɛ nin dɔn wa sɔrɔsi minnu bɛ ka boli sisan u bɛ fɛ u bɛ fɛ ko sɔrɔsi minnu bɛ ka minɛ ani sɔrɔsi minnu bɛ ka marifa bila ka boli ka b'u ka position na parce que a bɛ nin boli kun dɔn armée yɛrɛ de tɛ ka Assimi na mais kuma yɛrɛ Abdou Niang bɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ armée ni Assimi tɛ ka ɲɔgɔn ta 100% Assimi ja tigɛlen de don a bɛ fɛ ka yira di parce que i sarama i satɔ don i ma sara i satɔ don a ja tigɛlen donc Abdou Niang de bɛ bɔ ka coup de main di armée de tɛ ka Assimi ka armée yɛrɛ bɛ Assimi sɔsɔla kuma dɔ la ça c'est clair mɔgɔ caman de tɛ fɛ ka yɛrɛ faga bilen parce que u ɲɛ b'a la ale da de bɛ Bamakɔ kɔnɔ an ka sɔrɔsiw bɛ ambassade ni fɛnw na donc problème de bɛ yen i m'a ye a ye recrutement fana fɔ n bɛ n'o secret fɔ maliyɛnw ɲɛna Abdou Niang y'a da don recrutement ko kuma min na aw b'a kalama ni sɔrɔsi les 5 généraux la recrutement fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ ka quota bɛ ni kuranɛ cɛ Assimi Goïta bɛ nani Assimi Goïta y'a yɛrɛ wolo kɔrɔmuso den don sapeur pompier la a y'a don cogo min na n'u ye n sɔsɔ dɔrɔn n bɛ bɔ n'a ye n bɛ bɔ ni petini photo ye ne ma sɔn ka n da don o la o magouille kɛla yɛrɛ ka magouille don armée kɔnɔ a kuntigiba ye Assimi Goïta de u bɛɛ b'a kɛ u mɔgɔ 5 bɛɛ kun b'a kɛ quota dɔ bɛ d'u ma u bɛɛ na ni tali bɛ kɛ énergie la o tali bɛ kɛ yɔrɔ ni tali de bɛ kɛ ninnu ka quota kun bɛ d'u ma mɔgɔ min ye information di ne ma sɔrɔsi de don koyi a bɛɛ d'an na kɛra cɛ u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ da di ne ma wallahi billahi avocat bɛɛ bɛ ne bolo basa tayi sa an ka pan yɔrɔ kunna a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi billahi Assimi ninnu yɛrɛ de kori Abdou Niang i bɛ ka mun fɔ Assimi ninnu yɛrɛ don ye wallahi olu de bɛ ka kɛ olu ye mɔgɔ minnu olu de bɛ ka kɛ i kɛtɔla k'a fɔ k'i bɛ Assimi ko i bɛ ka tɔ nɔgɔ de i bɛ ka essayer ka confusion créer mais i ɲɛ bɛ Abdou Niang la il est très intelligent Abdou Niang bɛ fɛ fanga in ka bin de mɔgɔw tɛ ka ko in faamuya o depuis Abdou Niang nana Assimi dɛmɛli daminɛ mɔgɔ minnu bɛ transition kɔnɔ a y'olu de fɔlɔ kɛlɛ mais sɔrɔsi ninnu baganw de don u tɛ fɛn dɔn quoi hali ni ye bin di ninnu sɔrɔsi ninnu ma u b'a ɲimi c'est des plus bêtes u tɛ foyi kalama Abdou Niang bɛ k'u rouler dans la farine quoi k'u tɔ coron ka taa fɛ Abdou Niang ye nin kuma min fɔ a bɛ digi policiers la a bɛ digi gendarmes la a bɛ Assimi tɔ goya gendarmes ye a bɛ Assimi tɔ goya policiers ye hali sɔrɔsiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ confusion créer Abdou Niang ka nin kuma c'est très dangereux
mais u t'a dɔn parce que u tɛ fɛn kalama i b'a dɔn ninnu tɛ foyi kalama an tɛ n t'a kalama n t'a dɔn ko n t'a kalama a ka jugu koyi aw de bana bɛ ninnu na koyi donc o yɔrɔ de don ka fɔ n ɲɛna a k'an bɛn